Anya be solawa. Sisan abi dugawu si an yɛrɛ de ma sisan. Ya mujibu an b'a kɛ 55. Mɔgɔ ɲuman bɛ komi kɔlɔ datugu la. N'i ye kɔlɔ dayɛlɛ i mago bɛ ji min na i bɛ sɔrɔ k'o bɔ a kɔnɔ. Maro n'aw y'a faamu. Baara in daminɛna parce que n y'o fɔ aw ye so ci danfɛn tulonkɛ ta ye. Mais so kasika ye subahanallahi de ye. So kasika ye subhanallah. Subhana hafizi hina yaltaqi rijal. O y'a kasika de. N'i ye kɔrɔna kala harifu kelen o harifu kelen a n'a damata mɛlɛkɛ bi jigin. Mais danfɛn min bi mɛlɛkɛ y'a ɲɛna a dan ye so ye. An ye baara in daminɛ la ilaha illallah o ye ala kɛlɛ de ye. So kasir'o la a bɔra ka taa sisan a y'a ɲɛsin an ma sisan. Bon baaraba ko tɛ baara kɛra ni ŋɛniɲɛ min ye o de don. Baara kɛra ni ŋɛniɲɛ min ye o de don. Salon ka Sud-Afrique kan to ye ni a taama ka n ka avion billet penalty sara pour que n bɛna Basa ka ziyara la. N b'a dɔn ni aw y'a ye fɔ avion y'an jatigɛ n ko ala man ko i tɛ sɔn. Bon donc o la o avion billet wa nin kɛnɛ sigilen a tɔgɔ la. An b'o jamana min na miliyɔn caman tun bɛ sɔrɔ yen. Donc ni ne ye min fɔ aw ye sirifuw ni u bɔnnaw ka ko la a kana kulonkɛ o la ne yɛrɛ bɛ min kɛ u ka ko la ne yɛrɛ b'o dɔn wa n b'o bonya de kɔnɔ. Maa o maa n'i bɛ seli i b'a fɔ ko ihidina siratal mustaqima ala an bila sira tilelen ma siratal lezina an'amta alayhim i ye nɛɛmɛ kɛ mɔgɔ minnu ka sira kan o ye maabaw de ye. O de la n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye maaba nɛni na a tigi ka arakan gɛlɛn ma minɛ. An ye nin baara fitinin kɛ ka hinɛ lase Basa ma ani silamɛsiw bɛɛ. N ma wele nka u kana an k'a kɛ u ka ala ka hinɛw la n m'o fɔ. N ko de olu yɛrɛ de kosɔn an ka hamiw bɛ nɔgɔya. Sisan taamasiyɛn min jira n na ya mujibu ya mujibu ya mujibu i b'a fɔ siɲɛ 55. Ya mujibu ni mɔgɔ min tɛ se ya mujibu la Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati an t'a fɔ k'o ye kira kan sɔli ye dɛ an b'a fɔ o ye maliyɛnw ka sɔli de ye. Nabi rahmati an karamɔgɔ a bi maliyɛn bɛɛ da. Ne yɛrɛ dabali banna nabi rahmati ko la wa hali musow ni ji tɛ sin na n'u bangera dɔrɔn to ka nabi rahmati fɔ hali ni sinji tigɛ faraɲɛ kelen sɔrɔla i sin na o bɛ min ɲɛ i den ye 4 litiri bitɔn fa sinji t'o ɲɛ a ye. O de ye barika ye. Nabi rahmati ni ne yɛrɛ ka juru bɛ kira la o. Ayi tile ti bɔ ka bin c'est vrai an karamɔgɔ a ti da dɔ quoi. Hali mɔgɔw bɛ mobili boliw la u bɛ k'a fɔ Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati. Dɔ bɛ yen k'u y'a wele papier ko dɔ la siya joli a ti papier in sɔrɔ la a bɛ Amérique a ye nabi rahmati a y'a fɔ ka taa ka sɔrɔ turu ma s'a ma u y'a wele k'a ka papier don a bolo a ko a bɛ mun kɛ ne ye n ko non segin sɔli in kan i k'a fɔ dɔrɔn hali bi ala ka a hɛrɛ di ala kira ma donc kira mago tɛ hɛrɛ la dɛ mais a bɛ segin ale yɛrɛ ma donc ni min tɛ se ka ya mujibu fɔ i bɛ Allahumma salli ala nabi rahmati i b'a fɔ ya mujibu o ye 55 ye Allahumma salli ala nabi rahmati o ye 55 ni min ka nɔgɔ min ma donc a bɛ kɔn k'o fɔ sani bamanan k'a yɛlɛma tuguni.
hakila adafara de adafara akona kulunge manimankola akana kulunge manimankola ambalma dobora fana manyuma de mogo bi here soro ni manyuma sababu ye karamoke do ayaka bloki koro di aka gerebu do mako kata boroto kala tayeru fe gerebu ken nato aya soro mogo bala ka shuseli ay karamoko ka bloki do akaman koro aselila ni shunye aselila shuinka suseli bana ala ko meleka ma ko shuin kuna jara ka kumita janeme kono akonga do selila kani manyuma do ka fini ya kaman koro o manyuma ka fini ko son nya farama beni ka famodo ni ala bonya ka se niveau ma ani dara ala ka mogo la ka se niveau ma do bora fo abidjan anana ne ka muso ta ko do jila o ka fini do jila ka ajika kuna onye wushura onana ko ako musora do nana ale ka fini ta ko do jila ko jika kuna angwa toyi beni ka famu de do akana na ke kono ko binata saraka ka bone kuna musora nana ako karabo ko ni fendo ke ko peut-être ko ni mba uma famu musora de do de amodinga kono ni musoye me bonya kama ako ni mba uma famu kwa yemba doka finita ko bla jila ka jika kun ka fle buto kono ako parce que neti effort ko soro ka maga ala nga imuso ka fini ko ni yo soro abe ko munde do wara na fa abe ko nyede soro muso taran kalila alala ademso doka furko kungelera abija doka dengo kungelera musobani anga musoba sumando do levier bamso de do kletan dura ne wele ko demso e furu soro ko denga tara amerique halbi denga be Allahu akbar oto ka famia ya no ka famia boy shudi ma beni ka famu de do karamako kola ala bi fenge fengo so kuma min bi erezoka mobili ko mina adugu je awye aha ay nam lalam blankere fe mo kaye oh wala isigi akoni ka to ka alam le ka konate oh fine suri fana ani yedum sene ke nyong fe fana amajuk mandona nini ma chaman jera ko bunye na o chaman yambla o tene damaye ibike mogo fe kada yoro mina ibaka here soro kadai fine sori nana aya soro atoy bi zame aisha beya ati zame aisha dongoni abia che wuliki ya ayo wala dumini fon bi dituna ale kele de ba betobi mun kele de be mshi sabake dagala kele wallahi abatobi anana kuma fo ya donna ya soro beya akoko na te ako amembe nyono fesa majiliki deli ako menzena onate amaka unyana baishude ngwa mango kletan de lu mobili mara akara munu nyano kletan duru tanifla ayewele watro ngwa mango mobili mara ngombi ala chima
nya faita ngomi ala ci ma be mobile dima ketan duru sera ko min ne ka telephone ko tite aya dinga blakana ne ran ye bola fara kono sango kuma ga kare to godi ko ala tiga ne jamfa dinga nana ko fa mo bina ngwa bina mufo kwa ko ni so jale do ngo bom sera telephone mine ako kuna te akuyi ala chima kuma ala beye kuma kunye ala kere akere kelenyi nugo ngo yemi aka igulu almami ye selji tala ko selji tala ka ba kabna ti jogulo la ko ko masoro ka selika nyana ngo tumana ni selike da ka ba do ni bi mobile soro do sani kile tan duru o dafara tan woro fla ala e mobile la tide aye o clé de jira la kanana ni bebe ka foko ne mobile sanga di atoy tiens fora o bamana akainte aya isawa kuna te mobile sa akoro de flé ne de kwa mami ala chama ni mobile di sawli duguti mani ya di selwe lauma a doni biche mobile yere min ko fora ne fe akata kemeni biduru donc ne ti fezanga di mogoma ne bi ala ci mogoma de fo de ka famo afana make fitri wale et puis we mobile yere min jira o te we mobile min jira kenanaye o te o gundo o be ndogo kede nana ko ka mobile sanga dama fiseni ne ko fise cheka na mobile jira kenanaye na ya soro mobile nyuma do mbado note chere mobile mi sorote imsika wele ay mobile yere mi sorote me mobile ma sanga dama ni ala de chama amaketewa munu meso kona aw ma yede o kele de do mo ni kona te mobile de dugutigi uma ne maklanchi la folere imsika ala chikoli membi ala ci aw bema biwla danna awa mbi ala ci aw bema aya mujibu ke koni mogo bi ko do ke mogo doy yere ka here soronay o koroydi imam shafi'u ndi la ka foya shafi'u fatu to ko dole bago ma ko ala kira mo de muso nafisa ko de bi seli ala shuka bo muso dun tige almamiye akuma kacha surtout muso ka seli dole baga shuka dole baga wore min dumbe ya be ma wa bi ulo flabo ko mun be kira mo de muso seli imam shafi'u shuka do ko fabala do ko no ko don baga hakli bi yelama may min do ti yelama afana ko min ga sela shuka o ti kufi kira modede do kidabo ko de ya yere kaburu seli ka korona jiga kono shen bafla ayere kaburu de la musoya ti gonsan de akana kulanga musola dili mu fla alaka yafa anama afarsuko kundiye nyanaw sigatala mogo yosheni afarsuko kundiye dodo aka jomsoni doko ko ni fariti nyena ko fonga nyeda farika ay ko li dam ne doro yi dugo kaba afle ngen kono o kara tugodi koni o malakali wala ma baw bi adante chaide bokira mo de musul nafisa utala fa ko imam shafi'i ko kika ka almami kika selaka aku bashitala ayila be ka nyela bedatu muso dedo ay do bago chefere kana kanige imam shafi'i shukuna ako ala suseliti dore ni yafanyininje ni ayi ko ni ka sele shuka amma ko benga dugo de kai kuma ala ya fama akanga mineni kiriwo kiriye ya fa ama ne kama ayu foyora mina aborai ay karamago do blaka sele shuka seli bana utara imam shafi'u do kaburula mogo kuma keneka abbe sukura ko ala ya fara imam shafi'u ma nafisa koso ko ala ya fara
mɔgɔ selila su fana kan ala yafara olu bɛɛ ma imam Shafi'i kosɔn i ye kow siri cogo ɲɔgɔn na an ka dugawu bi jaabi bi k'an ye la ilaha illallah 70 kɛ ka hinɛ lase an mɔmuso ma n'o ye Basan ale yɛrɛ hɔrɔma kama hami min bi an na an ye ya mujibu kɛ sisan i bi dɔ de bonya ala ka sɔrɔ k'i bonya i bi dɔ de dɔgɔya ala ka sɔrɔ k'i dɔgɔya ala ti maa si kɛlɛ k'i ye ala dɔgɔya i b'i jɔ bi i bi ala nɛni ala ti foyi k'i la e b'a nɛni don min na a bɛ da don min a kun t'a dɔn k'i bin'o kɛ de a munna a y'i da mais n'i ye ala ka maaba dɔ nɛni ala ye min bonya n'i y'o dɔgɔya ala de b'i dɔgɔya abi mun ye tabati da jiga kan kira ne tɛ de n'o tɛ bi y'a kɛ bolisɔn na mais a ko ala kira ma don min ko tabbalaka o yɔrɔ bɛɛ ala ko tabati da abi lahabin ko abi lahabi tɛgɛ dagana a ka nafolo dagana a ti hɛrɛ sɔrɔ donc f'an k'a lajɛ nɛni kɛra waati jumɛn nɛni kɛra ala ka maaba dɔgɔyalen kɔ Abubakar Sidiki ala y'a bonya don jumɛn k'a fɔ a ma ko cɛ 10 minnu bi don alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o ma juge Abubakar b'a la a fɔra don min na ni diɲɛ bɛɛ ye kira nkalontigiya ale de ko kira ta ye tiɲɛ ye min sa ala kira kɔ o don ala y'a nommé k'a fɔ n b'i don alijinɛ kɔnɔ n t'i ɲininka donc an bɛ bonya sɔrɔ ni ɲɔgɔn bonya de an bɛ dɔgɔyalima sɔrɔ ni ɲɔgɔn dɔgɔya ye donc an ye dugawu mun kɛ ala ka a hinɛ lase Basan ma ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen o Basan kelen ka cɛsiri kama a n'a ka walidenya don a n'a ka muɲu kosɔn ala an ka jamana lafiya n'a ye ala musokɔrɔba in bonya jira i ka jɔnw na ni anw ka jamana lafiyali ye ani anw ka hamiw dilanli ala musokɔrɔba in bonya jira an na ni anw ka jamana lafiyali ye ani anw yɛrɛ ka haminɛkow dilanli ala k'o kɛ ala kira bonya kama salli ala rasuli wele kun ye nin ye ni ala sɔnna an bɛna a dugawu kɛ sisan hakili la y'a mujibu bɛɛ y'o kɛ kɔni o kɛra ka dafa bon an bɛna o gundo kelen di aw ma bi k'o kɛ tarasi ye k'o bila o hakili la a bɛ tila k'a d'a kan ko Basan ka mujibu parce que n bɛna gundo di aw ma Basan tɔgɔ la kɛnɛ sigilen de la n'i b'a wurudi waati o waati i hakili bɛ jigin a la ya mujibu a kɔrɔ ko ala min bɛ jɔ jaabi n'i bi ala deli fɛn o fɛn kɛ astafurulayi ni sɔli kɔfɛ a fɔ ya mujibu siɲɛ 55 i mago bɛ wurudili min na i ka sɔrɔ k'a kɛ i ti bɔ i nɔ na fiyewu ni ala m'a kɛ o ye gundo belebele nka n y'a d'aw ma kɛnɛ min kan a kɛ o kɛ n'aw hakili jigira kɛnɛtigi la a bɛna dɔn k'a fɔ min bɛ yen o kɔfɛ n bɛna kado kelen k'aw ye nka bi tɛ n fa a ye bolola kɔrɔna min sɛbɛn ani mɔkɛ a bolola kɔrɔnaw bɛ yen n ba fa o ye bolola kɔrɔna min sɛbɛn a n'o ta fa u bɛ yen bi ko tɛ n'an bɛna fara ɲɔgɔn kan don wɛrɛ a bɛ hakili jigin u bɛ fɛn min kɛ ka peseli kɛ balansi n'i ye ji kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'o bila balazi kelen kan ka bolola kɔrɔna in bila balazi kelen kan parce que bolola kɔrɔna in ye geribuw bɛ sɛbɛnni kɛ ni daba ni kalimu min ye ka su mangoro daba la ka sɛbɛnni kɛ n'a ye o de don donc n'i y'a da balazi kelen kan ka ji kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'o sigi balazi kelen kan k'a pese
n'a poids bɛ kɛɲɛ na o kuma i bɛ sɔli kɛ kira ka siɲɛ 70 ka ji na minimini ta ni 70 dafara n'i y'a ji ta k'a kɛ hami o hami ye billahi tallahi o hami bɛ dilan nka a ti korun ka sɔrɔ bi mais n'a kɛra diɲɛ n'a ka di ye a don bana sidɔnbali b'i la i ma fura sɔrɔ min na denko de b'i la i ma den sɔrɔ furuko de b'i la i ma furu sɔrɔ i jija dɔrɔn i k'a ji sɔrɔ jinɛmɔriya ko tɛ a bɛna kɛ kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna ni jamajɛrɛ wɛrɛ min bɛ yen a bɔn aw kana o fɔ dɛ parce que mɔgɔw bɛ kunnafoniw di an ma an ye misi min faga o don dɔ de sogora k'a fɔ n'o misi fagara jamana bi basigi an filɛ nin min fana kɛnɛ kan nin fana sogo de dara an na ko an ka basan bonya don an ni jamana tɔɔrɔ ni hɛrɛw cɛ bon maa t'a dɔn ni dɔ bɛna dɔ ye mais a ye réseau lajɛ ni an nana dugawu balilen fɛ don min na n'o bilara neti kan ni ala sɔnna a bɛna ye o don mana ala k'an dɛmɛ ala k'an sago d'an ma ni ala kira hɔrɔma ye salli ala rasul ayiwa a ye ɲinɛw siri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك يا مولانا ونتوب إليك اللهم من جميع الذنوب الصغائر والكبائر غفرانك لبيك اللهم ربنا وسعديت والخير كله في يدك اللهم إنا نسألك باسمك المخزون المكنون المكتوم الطاهر المطهر الملك القدوس الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام أن تصلي على سيدنا محمد وأن تنور قلوبنا بالنور معرفتك ونستعين بك ونستهدي بك ونطلب منك ولا نطلب من أحد غفرانك لها أبدا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ونسألك اللهم أن ترزقنا خير الدنيا وخير الآخرة وأن تنقينا شر الدنيا وشر الآخرة إنك مجيب الدعوات وأن تغفر لأمنا بسا وأن تفتح لها أبواب رحمتك يا مجيب الدعوات وبالإجابة جدير ونسألك اللهم ببركة كلمة التوحيد وكلمة الشريف وكلمة الشهادة المكتوب على ساق العرش لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الجوية من بوكنا يانين على فيه Alhamdulillah. Ayi mamiri wa? Ah? Abe ni mamiri? Aha. Abe ni mamiri? Kuma ni nyuma kuma miri amina min tuwala o tituwala de. Asira amin tarafata aynin. Voilà. Aynin ni ala fe ala ka jabi. Asira amin tarafata aynin min ka teli ka temiye tuna yeleka min odela duwo in se ka jenseti ni min ke
abi jaabi ɲɛjugu yɛlɛ tɔrɔfata ayini de ye ka kɛ ta dɔrɔn o y'a sɔrɔ a jaabira mais ala bɛ se ka i jaabi o ni sigiyɔrɔnin bɛɛ a k'i sɔn kelen tɛ fo mɔgɔw k'o faamu ala b'i jaabi dugawu jɔ la mais a bɛ san 7 d'i ma Musa ni ala tora ɲɔgɔn na ala ko Musa ma ko Firawuna ko e tɛ ne de ko i bɛ yen ne ko n bɛ Firawuna kɛlɛ n'i ye bere bila o bɛ kɛ sa ye ni Firawuna ye bere bila o bɛ kɛ sa ye o tuma a kɛra cogo di ala ko Musa taga n b'i jaabi sa Musa ka so sira bɛ yan fɛ a y'o to yen a taara ta ala bɛ n jaabi sa ala ko a bɛna n jaabi sa a ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na n b'i jaabi sisan san 40 dɔw yɛrɛ jaabiri kuma min olu sara o m'a ko ye donc ala ka ko de bi ten a maloya bi ala la jɔn k'a kɛ tan k'a ti fɛn d'i ma mais a telima dɔw bɛ yen o ma nɔgɔ dɛ dɔ nana diɲɛ k'a bɛɛ fɔ ne ye moto ko la an karamɔgɔ a taara moto san Joyila ni i bɔra Joyila sani ka se Ngolobugu Joyila kɔfɛ plaki dɔ bɛ yen a bɛ taa Kemi Kafo fanfɛla la a taara moto kura san a kun bɛ moto ko de la dugawu jaabira a taara moto kura san e an karamɔgɔ sanni a ka se so a k'a kari la moto kura kɔni sera so ale kura sera ye mais a su kura de sera ye mɔgɔ kana bila ala ɲɛ a ɲini ala fɛ dɔrɔn a ka ɲi cogo min na ala k'a kɛ ten donc a sera min tɔrɔfata ayinin ala k'an ka hamiw dilan min ka teli ka tɛmɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ kan ya rahmani ya rahimi ya rabbal alamin allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakul lahu kufuwan ahadun ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم الحمد لله أيوة لك أتني لسامة لك أن يرك مغني ناي أبي مغو كلالين دمدونيني مغو منوبي ني أبسكا كاندو يلما كاكي كاندو لا إله إلا الله أن يفو مغو تابا بيولو فلاكي جينا فنفوي كما ني على تاقلا anni bi fɛ dɔn ŋaniya siri la ilaha illallah la ilaha illallah ni ye 100 kɛ k'o sɛbɛ ni ye 200 kɛ k'o sɛbɛ n'a dafara ka ni dugawu kala i t'a kɛ diɲɛ na fɛn foyi kama ni ala m'a kɛ bon ni la ilaha illallah an mago b'a la ka a dugawu tarati bamanankan ni mɔgɔ min bɛ se ngo la a bi an bɛna ni dugawu di diɲɛ mɔgɔ ma a bi bɔ ngo la a bi bɔ faransɛ la a bi bɔ tubabukan bamanankan n'o ye balikukan ye mana an ka walekanko yɛrɛ bɔ a la sa mana ni mɔgɔ min bɛ se k'a yɛlɛma ngo la ani ni mɔgɔ min bɛ se k'a yɛlɛma bamanankan yɛrɛ la n'o ye balikukan ye an bɛna a livre bɔ la ilaha illallah mɔgɔ kɔni t'a kɛ fɛn kama n'a tɛ dilan n'a yɛrɛ bɔra k'a cɛ ɲa donc n'an bɛna dugawu kala don min na
anna kala bamanangana ala kan deme anga kabishino ga nyugo ko mana bamanangana andi kulunga la bleu assalamu alaikum ni mo bi solo mun se ga yelema abambulo ya on te bene ka fe agence Konatela agence Konatela abara damema agence Konatela abara damema kemi ndo fe ka voyager azema akera hiji wa kera yoro wa tagayo agosia la fulu jonjo obesoya Konatela alors ni mɔgɔ min wele kɛ nɛgɛjuru sira fana na a se ka Sulemani Konate wele 93 73 73 20 walima 93 75 75 53 faamuyali ko ɲuman ala ko o mɛn tulo d'an ma. Bayishude Konate, Alimata de Konate, Badramani de Konate, Bacheni de Konate, Tanaya Murke Konate. People who are getting a